Anw ka farafinna dugukolo bɛɛ lajɛlen ma, n bɛ nin majamu ni nin daɲɛw ye, bawo i kɛra ka duniya labɔ n'i ka jɛlenya ye. Farafinna cɛsiri ni jija so, i yecogo cɛnin kɛra kabako ye, wa i ka taabolo cɛninw kɛra dabalibanko ye. Anw bɛnbaw ka farafinna, e de ye adamadenya dama ta yɔrɔ ye. Cogoya si la duniya tɛ se ka ban i la. Siga t'a la, i kɛra yeelen ye duniya ye. Farafinna hɛrɛ bondaba, farafinna duniya bɛɛ bɛ keleya e de la. Cogoya si la i tɔgɔ tɛ se ka bin tarikuw kɔnɔ, barisa i kɛra dugukolo fɔlɔ ye ka kɔn tɔw ɲɛ. Tiɲɛ la, kunun gɛlɛyara i bolo, i bɛ taaɲɛ sira kan bi. Siga t'a la, i bɛna kɛ hɛrɛ bondaba ye i denw ye sini. Farafinna, farafinna dafalenya dan y'i jogo ye. I jogo fana kɛra dɔw ka tɔɔrɔ ye ka sabu kɛ i taabolo sanuman ye. E de bɛ yelenku ka jaw bɛɛ tigɛ. Aa farafinna, porokoto yɔrɔ t'i la, wa bin yɔrɔ yɛrɛ t'i la. I yɛrɛ tɛna kɛ yɛlɛ bonda ye, barisa jaraminɛ wara ka daden bɛɛ tɛ dɛsɛ. A dɔw ye hɛrɛ natɔ ye min bɛ kɛ dɔw ka tɔɔrɔ ye. Anw ka farafinna hɔrɔndenw jatigi minnu b'u yɛrɛ faga i ye yaasa i na sankɔrɔta i tɔw cɛma ni denmisɛnw ka taaɲɛ ye, yaasa farafinna ka kɛ kulu ye n'an k'a ma eziya. A tigɛlen don a kan fo a ka kɛbali kɛ kɛtaw ye, k'a sɔrɔ kɛlenw kelen kelen si ma tiɲɛ. Bɛn, ɲɔgɔn dɛmɛ, o de ye fanga di anw ma. Laɲini girimanw minnu bɛ na ni baara kolo gɛlɛnw ye, baara kolo gɛlɛnw minnu bɛ wolo hɛrɛ la, bawo anw ye farafinna hɔrɔndenw de ye minnu jɔrɔna ye a ka ɲɛta ye, wa an tigɛlen don a kan k'anw bi farafinna denmisɛnw ani sini taw, an bɛ kɛ sabu ye ka yɛlɛma nati farafinna yan n'a denw bɛ n'i waso don min na, ka wasa don o fana la. Lafiya t'an ye n'an ma farafinna yongo sanfɛ a ka kɛ tɔw ye yeelen ye. Faso wali saya, sebaaya y'anw ta ye. Bɛn yaasa ka jɔli kɛ, ka jɔli kɛ yaasa hɛrɛ bɛ na. Bi eziya, sini eziya, waati bɛ eziya. Ni eziya ye, bɛn de bɛ anw ka baara bɛɛ lajɛlen cɛma.